ka Mali mun to o de ni ye an ka miiri ninnu ma kɛ zonw ye u ma kɛ nkalontigɛlaw ye u ma kɛ kalabanciw ye u ma jamana janfa jamana misikala jarati a kuba pikini u ma dun an tɛ k'an yɛrɛ an tɛ kɛ ninnu ye an ka cɛkɔrɔba minnu taar'u da Ala ka ɲin'u la bi ye tasi bila don ye ka tasi bila ka taa ninnu ma les pionniers de l'indépendance ninnu y'a kɛ de ka ɲa u ye Mali mun to an bolo o tɛ nin ye dɛ Mali bɔrɔtɔ a bɔrɔtɔra de a ma fara nka n'an m'an farati a bɛ fara dɛ an yɛrɛ jogo an k'an jogo yɛlɛma Maliyɛn k'a jogo yɛlɛma Mali ye san 60 ni san 1 sɔrɔ san 60 ni san 1 a ka ca a man ca buna adamaden si la ni a fɔra ko karisa ye san 60 ni 1 sɔrɔ an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun b'a fɔ ko nin tɛ denmisɛnniya nka sani Mali ka taa don 70 kɔnɔ 80 sɔrɔ an t'a dɔn n'o b'an sɔrɔ yan an kɔni bɛ Ala deli Ala k'o fara an si kan nka o b'an sɔrɔ yan tuma min san 70 san 80 indépendance o k'a sɔrɔ Mali kuma wɛrɛ bɛ fɔ Mali la mun tɛ nin ye o y'a sɔrɔ Mali yɛrɛ y'a yɛrɛ sɔrɔ pewu nin bɛɛ banna Ala k'o kɛ a ka Alaya kosɔn n b'a dɔn Ala b'o k'a ka Alaya kosɔn ni Alaw taala sɔnna ma an k'an jogow yɛlɛma ni cɛkɔrɔba minnu taar'u da u ma Mali to tan dɛ an k'an jogow yɛlɛma an ka kɛ Mali fɛ an ka drapeau in an k'o lajɛ bani an ka kɛ Mali fɛ bi kabiri bi bɛɛ k'an ka drapeau siri ka da la fo sini araba ka bɛɛ ka drapeau siri drapeau ye joli ye a sɔngɔ man ca an danbe de ye nin ye an ka hɔrɔnya de ye nin ye nka 22 bɛ don a la ka bɔ a la i tɛ drapeau kelen ye hali commerçant minnu bɛ sugu la k'a fɔ ko an ka drapeau san drapeau tɛ mɔgɔ ta ye Mali de ta don k'a dulon an ka yɔrɔ la Musa ta na bi ɲɔgɔnya i b'a sɔrɔ drapeau bɛ fan bɛɛ i b'a sɔrɔ jalaso bɛɛ peinturé don ka kɛ jɛman ye an bɛ commune Dunbande maire an b'a fo yan n'o ye Nuhun Kelepili ye a n'a ka jeunesse u ye hakilina mun ta a ko a ye kunnafonidilaw wele a ko cu an b'a fɛ ka 22 ka yakubaya ka dɔ fara yankan ka denmisɛnninw kana na fili denmisɛnnin dɔw yɛrɛ bɛ n'i k'u ma ko 22 ye mun ye n'i ko 22 septembre u b'a fɔ ko 22 ye mun ye an tɛ sabali an ka tabiyaw kana na tunu an k'an yɛrɛ dɔn an ka Mali minɛ an ka Mali yakubaya an ka Mali bila sanfɛ Mali de bɛ bɛɛ sanfɛ ni politique mɔgɔ min kumana ko le Mali au-dessus de tout galon u b'a fɔ o ye da de ye a t'u dusukun na an k'a kɛ Ala kama an k'a kɛ an ka cɛkɔrɔba minnu taar'u da Modibo Keyitaw ni Mamadou Konatew ni Jean-Marie ni fɛnw ninnu u ma Mali to an bolo tan dɛ an k'u kunna wolo n'an fana taara yobal kɛmɛ an k'a fɔ k'a fɔ a ye Mali to an bolo bolo mun kan an fana ye dɔ fara a kan mais olu ye Mali mun to an bolo an bɛ k'o kogo an bɛ k'o ci an bɛ k'o waraka maa si tɛ Mali fɛ a ka dɔgɔ dɛ n'i y'a sigi kɛmɛ sigi la Mali bɛ Maliyɛn mun dusukun na Mali ka di mun ye a ka dɔgɔ dɛ sinon o b'a fɔ ko Mali wa ka n'i yɛrɛ faga Mali ko la ka n'i yɛrɛ faga Mali ko la Modibo Keyita ninnu yɛrɛ faga Mali ko la Mamadou Konaté ninnu yɛrɛ faga Mali ko la Jean-Marie ninnu yɛrɛ faga Mali ko la Mamadi Alassane Aïdara ninnu yɛrɛ faga Mali ko la k'a dilan k'a bila anw ɲɛ sisan n'i kumana Maliyɛn mɔgɔ bɛ cɛ Mali ko mɔgɔ kelen ko de don i ka n'i da bɔ a la an y'an ban faso la k'an ban yɛrɛ la k'an jugo k'o tiɲɛ maa si tɛ Mali fɛ bɛɛ yɛrɛ b'a fɛ Mali yɛrɛ ka buson ka ban an bɛɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ Bilali ka buru ka fiyɛ an bɛɛ ka taa ka sɔrɔ jamanaw b'an kɛrɛfɛla la u b'u faso fɛ f'a fɔr'u ma ko le pays des hommes intègres n y'a fɔ kunun ko n ka dɔnkibaru kɔnɔna na hali u ka artisanw bɛ fini mun dilan président b'o de don président muso b'o de don ministre b'o de don député b'o de don maire b'o de don n'i y'u ye dɔrɔn n'i ye Burkinakaw ye dɔrɔn u ka faso danfini de b'u la a wari bɛ taa min n k'a bɛ to jamana kɔnɔ de bolola baarakɛla minnu b'a baara a wari bɛ to jamana kɔnɔ u b'u faso fɛ u b'u faso denw fɛ anw de t'an yɛrɛ fɛ an tɛ Mali fɛ an t'an yɛrɛ fɛ an ko Mali ko ka ban an k'an yɛrɛ sɔrɔ a bɛ k'an bɛɛ ɲɛna o bi nin y'a don k'an ye n balima cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba Ala ka 22 septembre Ala k'a diya Ala ka fêti caman jira an na Ala k'a jira an kɛnɛ la sini kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'o d'an ma Ala ka jamana bɔ Asimi ni Choguel Kokala Maïga Ala k'a ta fanga d'aw ma Ala k'a bila fanga k'o di aw ma Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye Ala ka hɛrɛ kɛ jamana in ye Ala ka jamana in Ala k'a bɔ sa wɛrɛ tɛ ɲɔgɔn tuma o k'a sɔrɔ jamana in a y'a yɛrɛ sɔrɔ Ala k'o kɛ a ka Alaya kosɔn ni Ala sɔnna fana o bɛ kɛ n balima cɛ ni muso denmisɛn ani makɔrɔba bi nin ye an don k'an ye
kunungo fɛn min ye Faransi ministre min ni ale sigilen bɛ u ka kɛlɛdaga ani kɛlɛkɛcɛw kunna n'o ye Florence Parly a bɔra Niger jamana kan ka na Bamako. Kuma min b'u da ale ni u ka ministre ni Faransi kɔnɔ ani jamana wɛrɛ kɔnɔko ministre. O ministre u ye kumakan minnu fɔ k'a lase Mali maaw ma. O ye k'a fɔ ko Wagner ministre yɛrɛ ka dantigɛla Florence a ko Wagner ko o tɛ olu fɛla ko ye. K'a to Niger jamana kan u ka faba kɔnɔ Niamey a ko fɛn min ye Barkhane ka kɛlɛkɛminɛ dɔw ye n'u ka maa dɔw sɔrɔsiw u bɛna olu bɔ Mali la. An yɛrɛ kunnafoni kɔnɔ an y'a jirala na k'a fɔ ko Kidal ani fɛn min ye Tessaliti ye k'u ka kɛlɛkɛcɛw bɔra yen olu bɛ taa u b'u kunda yɔrɔ min kan o ye Niger de ye. Florence Parly a ko Wagner ko tɛ olu fɛla ko ye nka an ka premier ministre tun y'a jira k'a fɔ ko maa dɔnko tɛ Mali la. Mali ye jamana min ni a ka yɛrɛmahɔrɔnya n'a y'a ta o san 60 ni san 1 o ye nin araba nata in ye. O tuma Mali tɛ maa bolo kɔnɔ fɛn ye n'i b'a minɛ ko k'a yɛlɛma Choguel Kokala Maïga ale ka kuma kɛra nin ye. Choguel Kokala Maïga a y'a jira fana kunnafonidilaw la ani nazaraw ka kunnafoni di cariso sanfɛ k'a fɔ ko Mali fɛn min ka di Maliyɛnw ye fɛn min ka di Mali ye an bɛ o de kɛ an tɛ maa ni dɔngɔ kɛ wa maa ka ko wajibiyali tɛ Mali kan. Florence Parly a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Barkhane ye caman bɛna bɔ Barkhane kɛlɛkɛdenw na Mali dugukolo kan. A y'a jira fana k'i sinsin a kan k'a fɔ ko fɛn min ye Wagner ye o ye Rusiw ka kɛlɛkɛcɛ kɛnyɛrɛ ye kɛlɛkɛcɛ minnu ni a fɔra ko u ni Mali bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. Faransi bɛ dimi fɛn o fɛn na Alsarawi fagara de Samori wulila de nin bɛɛ lajɛlen y'a ye de k'a fɔ ko fɛn min Mali bɛna ɲɛ kura ta a ka lakana hukumu kɔnɔna na nin bɛɛ ye o de ye. N'o tɛ a jirala na k'a fɔ ko an ka dɔnkibaru tɛmɛnen ninnu na an y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko Alsarawi k'u y'a faga u ti kalo tile 17 de. Mun nana n'o kuma ye septembre in kɔnɔ n'i y'a ye o kuma ɲugujugu de nana ni ɲagaɲaga ye. Anw de ko an b'an bolo di Wagner mɔgɔ ma k'a fɔ an ka fɛn min ye an ka lakana ye a bɛ se ka sabati cogo min. N'i y'a jateminɛ k'a lajɛ n balimaw IJUMA ka congrès ɲɔgɔn ye tɛmɛnen in na ɲɔnɔnkaw kuma na ni maa o maa y'i tulo don a kuma na kimi b'i minɛ an balima ninnu hinɛ b'i minɛ. A fɔra ko n'i y'a sigi 5 la k'a kɛ 5 ye fɛn min ye ɲɔnɔn bɛ dugukolo mun sɛnɛ a tɛ tɛmɛ 2 kan ko ɲina sɛnɛ ma kɛ sɛnɛfɛnw tiɲɛna banbaganciw bɛ ɲɔnɔn forow bɛɛ kɔnɔ n'u ye maa min ye u b'i faga n'u ye maa min ye u b'u faga u k'an ka maa jɔrɔ an ka maaw de bɛ ka kasara ka bɔnɔ u ni la. ɲɔnɔnkaw kumana a kɛra hinɛ ni makaritɔ ko ye o ko olu tɛ foyi ɲini u ka délégué minnu nana IJUMA ka congrès la u ko olu tɛ foyi ɲini ni lakana tɛ ni lakana de sabatira olu bɛ se ka sɛnɛ kɛ n'u ye sɛnɛ kɛ dumuni bɛ kɛ wa a hɛrɛ bɛ se Mali yɛrɛ bɛɛ ma koyi ka d'a kan ɲɔnɔn ye an ka jiginɛba de ye an ka sɛnɛkɛ yɔrɔba de ye k'a fɔ ko sɛnɛ tɛ ka kɛ kabini salon ko fo ɲina ɲɔnɔn kɔni ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ ni ɲɔnɔn dun ma sɛnɛ kɛ ka malo sɛnɛ a bɛ gɛlɛya anw yɛrɛ bolo an minnu bɛ yan fanfɛla la. O hukumu kɔnɔna na sa an ka premier ministre n'o ye Choguel Kokala Maïga ye a y'a jira k'a fɔ fɛn min malidenw de bɛ ɲininka u ni u dɔngɔ la. An kan ka mun de kɛ jamana kɔnɔ an kan ka nin de kɛ an man ka nin de kɛ ni malidenw ye fɛn min fɔ an bɛ tɛmɛ ni o sira ye nin ye ministre ɲɛmaa Choguel Kokala Maïga ale fɛla ko in ye nka n b'a jira u la k'a fɔ fɛn min ye Faransi ministre ye mun b'u ka kɛlɛkɛcɛw kunna n'o ye Florence Parly ye a kɔni bɛ yan ni fɛn min bɔra a la ani kunnafonidilaw yɛrɛ kan ka ɲɔgɔn ye bi ni fɛn min bɛra o kɔnɔ n balimaw an bɛ o lase aw ma. Balimaw an bɛ yɔrɔ min ko sisan fɛn min ye Bamakɔ ye kɔni tɔn farafina tɔn ani kɔgɔji farafina woroduguyanfan tɔn u caman de kɔni bɛ ka na Mali la ko bi fɛn min ye Union africaine ye Union africaine ale ka jɛkuluba dɔ bɛ Bamakɔ kɔnɔ u nakun ye fɛn min ye kunnafoni sɛbɛnw y'a jira u nakun ye fɛn min ye minɛli mun bɛ ka kɛ yurugu ani jamana foroba nafolo dunni maa minnu bɛ minɛ u bɛ ka minɛ sariya kɔnɔ minnu bɛ kaso la maaw ka hakɛ maanifinya hakɛ a bɛ ka sabati Mali kɔnɔ Union africaine jɛkuluba in u nana an ka faba kɔnɔna na kabiri kunun u ni an ka ministriw caman ba kan ka ɲɔgɔn ye u ni joseriya ministri n'o ye Mamadu Kasonge u kan ka ɲɔgɔn ye u ni ministri ɲama yɛrɛ n'o ye Choguel Kokala Maïga ye u kan ka ɲɔgɔn ye maanifinw ka hakɛ matarafali
o kan ani maa minnu bɛ ka foroba nafolo dun n'u bɛ kaso la u bɛ kaso la u bɛ minɛ ko ɲuman na wa u bɛ kaso la sariya bɛna tigɛ waati jumɛn u na ko y'o ye ka jamana faamaw u n'u ka sigi ka kuma ni ko n'a sɔrɔ buna hadamadenya hakɛ yɛrɛ bɛ ka sabati cogo min o ye Union africaine ka jɛkuluba min bɛ Bamakɔ ni waati in na o ye olu nakun ye nka ni mun bɔra la ni Alahu Taala sɔnna ma an ka don kibaru nata ninnu na an bɛ o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan. Balimaw kunungo an ka don kibaru kɔnɔna na an ye a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko fɛn min ye minisiri ɲɛmaa ye n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye a ka tile 100 o dafara fo do dara kan o hukumu kɔnɔna na sa an jiginna dugu kɔnɔ an ye maa dɔw hakilina ta kunungo an ye dɔ fɔ an ka don kibaru kɔnɔna na nka bi an bɛna maa dɔw ɲininka fɛn min ye Choguel ka tile 100 ani fɛn min ye CEDEAO ko ye ani fɛn min ye Wagner ko ye jamanadenw hakilina bɛ cogo di an ye an balimacɛ dɔw ɲininka an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Balimacɛ an b'i fo. Ayiwa radio ɲita Choguel ka tile 100 o dafara premier ministre ya la fɛn min ye Wagner ye o ye jɛkulu dɔ ye Rusiw ka jɛkulu dɔ ko bɛna kana lakana sabati an fɛ yan olu ye société mercenaire société dɔ ye ani fana an y'a mɛn bi ko Abu Walid ko fana ko sara ko Faransi y'o faga Faransi y'a mɛn tuma min ko Wagner k'u bɛ na Faransi ko k'a b'a ka minɛnw ci an nana mɛn tuguni ko Abu Walid ko sara Choguel ka tile 100 o fana o sera e ka miirinata ye mun ye a ko la. tun b'i fo k'i barikada ne ka miirinata ye min ye n b'a daminɛ Choguel ka tile 100 la Choguel ka tile 100 la ne ye min ye a bɛ ne ɲɛfa a bɛ nimisi wasa a bɛ nimisi wasa a bɛ nimisi wasa ka da kun jumɛn kan parce que depuis ka Choguel na ka n'a bila fo sisan na ne ɲɛ bɛ fɛn minnu na o ye ne ɲɛfa wa ne jigidalen bɛ Choguel kan. I n'a fɔ jumɛn? I n'a fɔ a ye mɔgɔw farali min kɛ ɲɔgɔn kan a seli min kɛra ministre kɔrɔw ma ka taa ka t'u hakilinataw ɲini ka fara ɲɔgɔn kan o la et puis ye ne y'a dɔn Choguel bɛ se ka nɔbɔ ko la i y'a faamu o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen fɛnɛ Choguel bɛ cogo min na i n'a fɔ sisan nɔ tile 100 in tɛmɛnen na sisan chance wɛrɛ ka d'a ma bilen halisa mɔgɔw k'a jateminɛ k'a lajɛ bilen a bɛna baara min kɛ parce que ale de M5 ɲɛmɔgɔ don bon an bɛ waati i n'a fɔ sisan nɔ ne fanga tora M5 bolo sisan nɔ dɔɔni fɛnɛ an b'a essayer an b'a u ka stratégie jateminɛ k'a lajɛ o fɛnɛ ka kusa kana dɔrɔn ka sina ka fanga d'u ma dɔrɔn tile 1 tile 2 dɔrɔn ka u taara bon nafa t'o o la ne kɔni Choguel ka tile 100 a ye ne ɲɛfa min na minɛli min bɛ ka kɛ sisan o yɛrɛ o de y'a koloma yɔrɔ yɛrɛ parce que an yɛrɛ tɔw kun kelen don k'an bɔ malidenya la ka kɛ kun jumɛn ye parce que n'i kɛra gouvernement baarakɛla ye e de ka fusa ka tɛmɛ maliyɛn tɔw bɛɛ kan i y'a faamuya bon sisan Choguel na ni sisan cɛ minɛliw min bɛ ka kɛ bon a bɛ k'an ɲɛfa en même temps a bɛ k'an jigi da Choguel kan fɛnɛ bɛɛ kɔfɛ bilen n b'a dɔn fɛnɛ a bɛ se ka ko wɛrɛ fɛnɛ kɛ bilen ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kan an k'a dɛmɛ dɔrɔn. Ayiwa lakana hukumu kɔnɔna na a fɔra ko Rusiw ka jɛkulu dɔ bɛ na ko Wagner kabini o kuma fɔra Faransi tɔnsi wulila ka jɔ an yɛrɛ y'a mɛn bi ko Abu Walid ko fagara dɔw ko hakili la ni u y'o fɔ an bɛ segin Faransi ma an bɛ Rusi to yen i ka miirinata ye min ye o ko la. Tu min fo k'i barikada halisa Wagner ko in Asiw ninnu ma wuli k'a fɔ ko k'u b'an ka jamana lakana ka d'a ma wa Faransi bɛ yan nin y'a san joli ye. San 8 dɔɔnin b'a san 9 bɛna dafa a tɛmɛ foyi taama mɛnɛ sisi ma bɔ u b'a fɔ wagati n'i ye Faransi ye k'a fɔ wagati k'a fɔ ko u ye mɔgɔ dɔ faga ou bien u ye terroriste ɲɛmɔgɔ faga i bɛ taa sɔrɔ maliyɛnw bɛ k'a fɔ de ko wayi ko dɛmɛ wɛrɛ ka don an ma min n'olu Faransi ka dɛmɛ tɛ kelen ye. U yɛrɛ bɛ fagali kɛ su tɛ ye. Voilà bon fagali bɛ kɛ su tɛ ye an ma fɛn faamuya o la i ye fagali fɛn bɛ kɛ ko terroriste ɲɛmɔgɔw fagali don a kɛra jamana na an b'a suw ye. Ben Laden su yɛrɛ. Ben Laden Américains y'a faga su yɛrɛ. Voilà mais n'a fɔra ko Français de bɛna fagali kɛ su tɛ ye foyi bon fagali ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ dɔwɛrɛ la dɛ ne maliyɛnw wulila wagati ko wayi k'an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ i y'a faamuya Français bɛ wuli k'u ye mɔgɔ faga bon Wagner ko in ne b'a kɔ i y'a faamuya u kana parce que ne ma da parce que Faransi mɛna k'an manipuler quoi Faransi mɛna k'an manipuler trop tu wagati n'a fɔra ko nin bɛ kɛ Faransi bɛ kuma dɔ fɔ wagati n'a fɔra ko nin bɛ kɛ Faransi bɛ kuma dɔ fɔ an ka k'an yɛrɛ
ten sa i y'a mɛn Wagner min bɛ ka nalen u tɛ ka ko mercenaires don ne ma da la fo ne k'a mɛn Assimi de da kɔnɔ ou bien ne k'a mɛn ministre dɔ da kɔnɔ k'a fɔ ko mercenaires don ni n'o mɛn diɲɛ don o don ne b'a dɔn o de la ko mercenaires don sinon français bɛ k'a fɔli min kɛ ne ma da la e bolo France bɛ k'u la gosi de France bɛ k'u la gosi en même temps France bɛ ka maliyɛnw manipuler ka maliyɛnw kunkolo yɛlɛma wagati bɛɛ an tɛmɛn'o kan ten sa ni y'an san joli depuis an fitinin an bɛ France ko kuma in de la fo sisan bon France dun m'an dala yan nɔ san joli a tɛ ka minɛ sigi tɛ ka bɔ an ka kan yɛrɛ ye ten hali ni mercenaires de nana n'u nana olu bɛ n'u ka kan de kan i y'a mɛn olu bɛna kan min kan o ye bɛnkan ye u n'an ka ɲɛmɔgɔw cɛ an ka ɲɛmɔgɔw u ka musaka ka timi de miliyari 6 kalo miliyari 6 n'u ko cu ne bɛ fɛ ka ɲininkali mun kɛ sisan i y'a faamuya n'u ko miliyari 6 de wa mɔgɔ ni de wa ou bien miliyari 6 de n'i ye miliyari 6 ne ye miliyari 6 nin calculer ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a jateminɛ miliyari 6 in bɛ bɛn san kelen a bɛ bɛn 72 milliards de ma 72 milliards an ka ɲɛmɔgɔw ye bɛ ka an ka kɔlɔkɔlɔ wari suɲɛ yan o ma taa ni 72 milliards yan bon an lakanali de wa ou bien wari de ne bolo ko mɔgɔ ni de priorité ye fɔlɔ ka tɛmɛ wariko kan an k'u to yen an ka politique mɔgɔ ninnu an k'u lamɛnni daminɛ an k'u lamɛnni dabila fɔlɔ n'an m'u lamɛnni dabila k'a ɲɛsin an ka surasiw ma an ka se ka jamana in bɔ dingɛ kɔnɔ Mali bɛ coron ka taa fɛ dɛ an ka sɛgɛn kun sigikafɔ in o ye dɔgɔya sigikafɔ in ye ne dɔgɔ ye i ye segene ye n'i ye segene ye wagati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a kana janya yɛrɛ Sogɛli ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka sigikafɔ kɛ sigikafɔ kɛli i y'a mɛn a ka kɛ fɛn damadɔ ka o fɛn damadɔ a ka kɛ sécurité i y'a faamuya ani corruption yuruguyurugu kɛlɛli i y'a faamuya sigikafɔ n'i ye segene sigikafɔ in ka k'o 2 dɔrɔn kan i y'a faamuya parce que n'o o 2 bɔra sa tɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ Maliyɛnw an b'a dɔn pɛrɛ ko wa ko jamana b'an bolo kɔfɛ mais n'a fɔra ko wa k'an ka to nin cogo la yan sɔsɔli bɛ yan fɛ sɔsɔli bɛ yan fɛ France fɛnɛ kelen filɛ ka na nin da nin ka nin ye tantɔ an bɛ wagati n'a fɔ sisan n'an b'an ka gouvernement soutenir k'an ka surasiw soutenir n'an jɛngɛnna dɔɔni nin na hali san 20 an tɛ Mali tɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ. Aw nana n balimaw wale ɲuman dɔw bɛ ka kɛ nin waati in na a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ samiya degun bɛ maaw kan maaw bɛ bɔ dɔrɔn u b'u ka ɲama fili fossé kɔnɔna na musow yɛrɛ ka kuma ko promo ji tɛ se ka boli ka taa ji dun t'a boli sira bila ala ye hakili ɲuman di Mamudu Diko ka a ka jɛkulu dɔ kanubagaw wula fisabililayi commune fɔlɔ fo ka taa bila 6 na u bɛna nin bɛɛ de kɛ u ye commune damadamaw kɛ ka fossé sen ka wuluwuluw sen k'a bɔ yasa ji ka se ka boli ka d'a kan Bamakɔ ji bɛ tiɲɛli fɛn o fɛn kɛ ji de b'a boli sira bila musow bɛ taa ka taa ɲaman kɛ ka dingɛ kɔnɔna fa pewu tubabu b'a fɔ fɛn min ma ko incivisme an k'an yɛrɛ jogo an k'o ɲa nka jiko ɲabaliya de b'a kɛ ji bɛ tiɲɛli kɛ ji bɛ fossé bɛ fa ji tɛ se ka tɛmɛ Mamudu Diko ka nin jɛkulu in nin denmisɛnninnaka ninnu ye nin hakili ɲuman sɔrɔ ka fossé labɔ ka yɔrɔw dilan yasa ji ka se ka walakata nka fɛn min ye Abdou Ouattara ye Moribabugu la u ye baara mun kɛ yen an ka ciden tun ye Abdou Ouattara ye ale ka ɲininkali ser'u ma an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Tɔgɔ Jibril Cham n ye premier adjoint Moribabugu mairie la. Ayiwa min ye Imam Mamudu Diko ka lafasali tɔn ye club de soutien olu ye waleya ɲuman dɔ bila sen ka Bamakɔ kɔnɔ u sera Moribabugu la bi min ye ka caniveau k'u labɔ walasa ji ka tɛmɛsira sɔrɔ ka se ka kisi ɲuman ye jamana kɔnɔdenw ani sigida lamɔɔw ma an bɛ fɛ ka dɔn aw ye dɛmɛ waleya jumɛn ta ka ɲɛsin nin maaw ma. Bon an bɛ a daminɛ ni minnu ye nin waleya nin yɛrɛ kɛ olu foli ye fɔlɔ parce que waleya ɲuman don bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ caniveau ni san nana ale bɛ mɔgɔ dɛmɛ pour que tiɲɛni kana kɛ tiɲɛni min yɛrɛ dun kɛra ɲɛna bɛɛ y'a ye donc an bɛ min fɔ mɔgɔw ɲɛna fɔlɔ ka an ka caniveau kɔnɔna jɛya ɲaman kana taa kɔnɔ an minnu ye mairie ye an bɛ nin acte fo vraiment n b'a fo kosɛbɛ et on est prêt k'u accompagner a la yɔrɔ yɔrɔ u mago b'an na fɛn fɛn na k'u dɛmɛ pour que nin baara in bɛ se ka continuer jɛya bɛ se ka na cogo jamana in kɔnɔ. Ayiwa n'an ka dugu la. N'aw ka b'u dɛmɛ aw bɛ n'u dɛmɛ ni fɛɛrɛ ni waleya jumɛn. Bon an bɛ n'u dɛmɛ ni fɛn min yɛrɛ ye fɔlɔ ni fɛn bɔra ni ɲaman bɔra caniveau kɔnɔ n'i y'a a tɔ sigira nɔ n'a ma ci a bɛ se ka taa kɔnɔ tuguni de donc an b'u dɛmɛ o cɛli yɛrɛ la bɛɛ n'u ye k'a taa bila dépôt final la. Ala ka jɛ. Ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ welekan jumɛn bɛ bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u ka waleya ɲumanw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye an ka sigidaw bɛ se ka gɛlɛya. Bon an bɛ min fɔ dugudenw ye caniveau kɔnɔna ninnu ji tɛmɛsira de don ɲaman bɔyɔrɔ tɛ u ka an dɛmɛ ɲaman kana k'a kɔnɔ hali olu yɛrɛ mana dɔw ye u bɛ se ka ta u yɛrɛ k'a bɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni min ye parce que n'a fitini de bɛ caya ni u tora ka acte dɔw ta ka fossé kɔnɔna ninnu jɛya n'Ala sɔnna ji mana na cogo cogo tiɲɛni t'a la donc an b'a ɲini u fɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u hakili to caniveau ninnu kɔnɔna ɲamanko la.
ne yɛrɛ b'aw fo yan nɔ n bɛ jɛkulu représenter jɛkulu min farala ɲɔgɔn kan k'an ka sefu dɛmɛ a ka hakilinata la n'o ye jamana ko ye o y'an ka danbe ko ye o y'an ka diinɛ ko ye inshallah. Ayiwa baaraw daminɛna imam yɛrɛ de ye baara ninnu don bi an bɛ Moribabugukaw fɛ yen baara bɛ cogo di. Alhamdulillah bi an bɛ Moribabugu an kɔntannen don an nisɔndiyalen don Moribabugukaw u bɔra komi a yɛrɛ bɔra ka maire ka kuma mɛn donc commissaire fana ye mɔgɔw bila ka na alimami bɛ yan donc Moribabugukaw bɔra an nisɔndiyalen don ka sababu kɛ u y'an kunbɛn kunbɛn cogo min na inshallah. Ayiwa an bɛ fɛ ka dɔn baara kɔnɔna na gɛlɛya dɔw sɔrɔla wa Moribabugu yan. Bon gɛlɛya an wulila o kan parce que gɛlɛya de y'a to an wulila ka nin baara in bila sen kan ka sababu kɛ ji ye tiɲɛni min kɛ ɲinan bɛɛ b'a dɔn donc hakili falen kɔfɛ an ni cɛkɔrɔba Imam Mahamudu Diko a y'a jira k'a fɔ ko oui initiative in a ka ɲi wa a ka ɲi ka sababu kɛ an tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ y'a jira k'a fɔ k'a ka ɲi cɛkɔrɔba dɔw yɛrɛ ye témoignage d'a ma k'a fɔ ko nin y'olu san 60 ye Bamakɔ yan ma deli ka ni ɲɔgɔn ye difficulté min bɛ yen surtout o de ye chasse ni Ala sɔnna fɛnɛ sini komi baara kan ka ban komi tisi la an bɛna conférence fitinin kɛ chasse kan chasse kɔlɔlɔ kan vraiment chasse y'an sɛgɛn kosɛbɛ sinon à part ça difficulté wɛrɛ tɛ yen nɔ particulièrement quoi inchallah. Ayiwa kabini baara daminɛna ka na se bi ma i ko ko baara tun bɛ kɛ an bɛ fɛ ka dɔn aw yɛrɛ fɛ welekan min b'a bolo ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma saniya ka se ka sabati k'an kisi ji walankata ma. Welekan min bɛ an bolo ka di jamana kɔnɔdenw ma o de ye k'a fɔ ko an ka ɲamanw an kana pɔnse dingɛw kɛ an ka ɲaman bɔyɔrɔ ye komi an yɛrɛ b'a fɔ cogo min na ni sanji nana u b'a fɔ ko promo ka ɲaman bɔ k'a kɛ ji kɔnɔ vraiment promo min don a kɔlɔlɔ bɛ segin ka taara e yɛrɛ de ma parce que ni caniveau fara ji tɛ taa ni ji ma taa soso bɛ caya ni soso cayara ordonnance bɛ caya tu vois soit a bɛ don n'a ma don e kan a bɛ don i sigiɲɔgɔn dɔ kan ji bɛ don i sigiɲɔgɔn dɔ kan niw bɛ to a la sokɔnɔminɛnw bɛɛ bɛ tiɲɛ donc welewelekan min bɛ yen o de ye k'a fɔ k'an ka kɛ jamanaden ɲuman ye jamanaden ɲuman ye jɔnni ye e kan ka mun kɛ jamana ye o kɔfɛ i bɛ sɔrɔ ka jamana kan ka min kɛ i b'o ɲini mais ne ma se ka hali i ka ɲaman bɔ yɔrɔ dɔn i yɛrɛ bɛ si yɔrɔ min na ka t'i ka ɲaman bɔ ye vraiment o welewelekan bɛ da jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen maliyɛnw ɲɛna vraiment an k'an tɔgɔ dɔn an ka ɲaman an k'an ka ɲamanw kɔlɔsi c'est vrai ɲaman bɔ ko ye problème ye jamana ye parce que min yɛrɛ ye ɲamancɛ ye ani ka yɔrɔw lajɛ a bɛ komi sanjikɔrɔ wɔsi de don maires bɛ dɔ kɛ mais halisa u ka dɔ fara u ta kan u bɛ ka dɔ kɛ dɛ mais an b'a ɲini u fɛ u ka dɔ kɛ halisa parce que sanjikɔrɔ wɔsi de don n'i ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan surtout an malikaw n'i y'an fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ 10 minutes à 15 minutes après i b'a sɔrɔ ɲaman produira donc welewelekan min bɛ yen an ka ɲaman minɛ a kan ka minɛ cogo min na a ka taa yɔrɔ la a kan ka taa yɔrɔ min na o de da ka di anw yɛrɛ la o de da ka di an ka denbayaw la o de da ka di jamana yɛrɛ la sigida a nɛmo inchallah welekan min b'an bolo an bɛ fɛ k'a fɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna surtout commune 6 a n'an ka bureau bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔ ye baara in kanu u ka fara an kan sini 501 logement 501 logement na ATT-Bugu la baara in bɛ kuncɛ ye u ka na an ka kɛ seereya ye wa an bɛ fɛ ka kuma dɔɔni chasse kɔlɔlɔ kan donc sini welekan min bɛ yen o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna u kana kɛ témoin ye surtout an bɛ wele bila yan nɔ an ka télé minnu n'u bɛ k'an assisté baara in kɔnɔna la depuis a daminɛ f'a laban n'o ye télé ɲɛta ye ani télé danbe radio ɲɛta ani minnu bɛ Facebook kan vraiment an b'u fo dantɛ foli min na parce que n'i y'a ye an ka baara bɛ ka ye kɔfɛ an ka baara bɛ ka ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ ka ɲɛbɔ a fɛ bon an b'a jigiya fɛnɛ kan an filɛ ka nin action min kɛ nin ye mɔgɔ wɛrɛ bɛ sɔrɔ min bɛ nin kɛ Mali la ka ɲɛ ka tɛmɛ anw ta in kan mais aw de kɛra sababu ye n'u y'a ye peut-être donc vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu ɲini aw fɛ an bɛ bɔ kuma la yan sallallahu Muhammad. Ne tɔgɔ ye Ustaz Mamadu Diané. Awa ne bɛ Moribabugu yan komi Moribabugu club de soutien à l'imam Mahamudu Diko o ɲɛmɔgɔ o de ye ne ye. Voilà baara in a daminɛnen na bon an y'a ye k'a fɔ bon association dɔw bɛ yan n'o ye ayiwa mɔgɔya ye ayiwa ne tun ye wele bila olu bɔra k'an ka wele jaabi u nana fara an ka baara la ani Moribabugu jeunesse n tun ye wele bila olu fana ma olu nana ka na an jaabi ayiwa ani an ka club yɛrɛ tɔndenw fana n y'u wele u fana bɔra ka na an jaabi baara in na bon ani an ka mairilakaw fana an ye wele bila u ma o kumana maire yɛrɛ ayiwa a ka président sera kɛnɛ kan wa u bɛɛ lajɛlen nana an jaabi an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka baara in an k'a kɛ baara tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ fɛ ka dɔn nimisiwasa sɔrɔla baara la wa awɔ nimisiwasa sɔrɔla baara la baara in a kɛra nisɔndiyaba ye ka d'a kan potew falen tun bɛ bɔgɔw ni ɲamanɲaman ninnu na olu bɔra o kumana ji a kalelen kun don yɔrɔ minnu na ji ayiwa a sera k'a ka tɛmɛsiraw sɔrɔ ka taa ayiwa fɛɛrɛ sigira sen kan o ɲamanɲamanw fana ka cɛ ka taa donc a kɛra nisɔndiyaba ye Moribabugukaw bolo wele kan ka ɲɛsin i ka sigida maaw ma u ka se ka gɛlɛya waleyaw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye k'u lasi min bɛ wele bila Moribabugukaw ma ayiwa ni fosse ninnu saniyalen kɔ an k'an kɔlɔsi ayiwa waleya minnu bɛna nɔgɔ an kana o waleya ninnu kɛ an k'an cɛsiri fosse
walokɛ n'u ka se ka lasaniya fan bɛɛ ka se ka saniya ka d'a ka jɛya o de ye ayiwa kɛnɛya ye jɛya o de kɛnɛya ye jɛya fana o ye diinɛ ye o ye silamɛya ye voilà o kama n bɛ welewele bila ma jɛya waleya an ka continuer ni o ye. n balimaw hali bi lajɛya hukumu kɔnɔna na ani ka baara ɲuman kɛ an ye Bokar Traoré an y'o wele ale y'u ka coordinateur dɔ ye n'o ye Mamadou Diko ka jɛkulu in ɲɛmaa dɔ ye baara in mun hakilina y'u bila ka na ni nin baara in ye baara in bɛ kɛ cogo di wari de bɛ sara wari de tɛ sara an ka fara ɲɔgɔn kan an ka coordinateur ni an ka lamɛn a ko k'u b'a kɛ ala kama u tɛ dɔrɔmɛ kelen minɛ a la an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Traoré cɛ an k'ale fana lamɛn. Karamɔgɔ assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tɔgɔ ni jamu Boubacar Traoré, commune 1 premier vice-président des club soutien international Imam Mahmoud Diko, opération caniveau min bɛ sen na o fana coordinateur de ye ne inchallah. Ayiwa a bɛ wagatinin bɔ ka daminɛ Bamakɔ sigida fɔlɔ kana bila wɔɔrɔnan na ka ŋaniya walo kɛ yaasa jiboli sira olu bɛ se ka labɔ cogo min na n b'a fɛ ka dɔn hakilina jumɛn aw bila nin baara ɲuman ba in na. Alhamdulillah rabbil alamin an b'a fɔ a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim taslim. An bɛ radio ɲɛtaga lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ yan nɔ k'a dɔn i ye ɲininkali min kɛ opération caniveau an y'a bila sen kan ni Imam Mahmoud Diko ale ka hakilina de ye club soutien an y'o fɔ imam ka baarakɛminɛn de don imam ka kutuba dɔ sen na a y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ji kɛlen don ka Bamakɔ dekun ka sababu kɛ jiboli sira ye jiboli sira bɛɛ de gerennen don an dun b'a dɔn ni jiboli sira gerenna dɔrɔn ji bɛ don karew de kɔnɔ a bɛ yɛlɛ gitɔrɔn de kan a bɛ don so de kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka bolominɛnw bɛ tunu u bɛ tiɲɛ fo niw yɛrɛ commencera ka to a la bolimafɛnw commencera ka to a la fɛn de don vraiment a jira imam kan a y'a fɔ a ka kutuba kɔnɔ maliden bɛɛ b'a dɔn nin ye fɛn ye fana fɛn min n'a cɛ man ɲi jamana kɔnɔ bon an n'u ka jamana in bɛ cogo min na i b'a fɔ bi a bilama ye bi ye o y'a dama kuma wɛrɛ donc imam ka hakilila de y'a to an y'an ɲɛsin baara in ma Bamakɔ commune wɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen don ani Sangarebugu commune ani Moribabugu commune imam ka hakilila a y'a fɔ kutuba kɔnɔ donc an ye club soutien de Imam Mahmoud Diko dɔwɛrɛ tɛ dɔrɔn ka imam ka hakilinaw défend baaraw ta fan na an ye nin mɛn kutuba la dɔrɔn an fana y'an ka hakilila faga tɛn kan ka opération caniveau in sigi sen kan. Ayiwa an bɛ don min ko bi baara in bɛ dakun jumɛn na. Alhamdulillah rabbil alamin baara in kɔni caman kɛra a la bawo baara in daminɛna samedi le 28 août 2021 a daminɛna commune 5 na kɛrɛnkɛrɛnyana Badalabugu paleda la an y'o kɛ imam yɛrɛ bonya kama o kɔfɛ an taara commune 1 na le 29 donc le 4 an tun bɛ commune 2 la o kɛra Buguba la u b'a fɔ ko Dabaga Kare donc le 5 an tun bɛ commune 3 la o kɛra Faraso o Kare la le 11 an tun bɛ commune 4 la o kɛra monument Kabarali yɔrɔ la donc le 12 n'o tun ye kuni an tun bɛ Sangarebugu Pɔnda u b'a fɔ yɔrɔ ma ko Wasafɔn an tun b'o da la donc baara in bɛ o hukumu kɔnɔ inshallah le 18 an bɛna taga Moribabugu commune na o bɛ kɛ Moribabugu suguda la n'Ala ka diɲɛ donc a bɛ kuncɛ le 19 o bɛ kɛ commune 6 la 501 logement ni Ala sɔnna a ma an bɛna kuncɛ yen nɔ inshallah o ye commune 6 ta ye. Yala baara in a bɛ mɔgɔ de ta k'a bila la walima aw yɛrɛ de b'a kɛ ni aw farikolo ye. Alhamdulillah rabbil alamin club soutien jama olu de bɛ bɔ ka baara in kɛ club soutien mɔgɔ yɛrɛ de bɛ ka bɔ ka baara in kɛ an bɛ kɛ jigin dingɛ kɔnɔ k'a kɛ vraiment mɔgɔ ŋaniya ɲuman dɔw yɛrɛ faralen don an kan minnu bɛ bɔ yɔrɔ caman ka na an dɛmɛ baara in na ni don min na ni baara fanga bonyana a bɛ se ka mɔgɔ damadɔ ta ka fara an kan mais baara in kɔni fanba yɛrɛ yɛrɛ club denw de olu de bɛ ka baara in kɛ n'u fanga na n'u hakilila la n'u ka fɛn bɛɛ lajɛlen na. Ayiwa nin baara sugu musaka tan tɛ yala a b'a la ka dɛmɛ sɔrɔ a ko in na jamana denw fɛ walima jamana maa ɲɛmaaw fɛ. Bon alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala tanu lahara bɛɛ lajɛlen kan baara in club ka hakilila don an kɔni ye dɛmɛ ɲini sen ni bolo la ni minɛn de ye an y'o de fɔ ka d'a kan ni toli bɛ mɔgɔ bolo burɛti bɛ mɔgɔ bolo pikaji bɛ mɔgɔ bolo i ka na n'o ye bɔcɔn bɛ mɔgɔ bolo gan bɛ mɔgɔ bolo an y'o de wele da mɔgɔw ka an dɛmɛ n'o ye n b'a fɔ an bɛ Ala tanu lahara bɛɛ lajɛlen kan an balima caman nana ni minɛn kɔni ye peliw nana pikajiw nana
notamment club soutien kelen yɛrɛ tɛ ka baara in kɛ ani association caman de faralen don ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara in kɛ association caman fana nana ni minɛn ye mɔgɔw ni minɛn kɔni nana kosɛbɛ bon ko in bɛ kɛ cogo min na ba ɲumankɛw fana b'a la mankanɛ ɲuman caman bɛ yen n'a bɛ sirada la o tɛmɛtɔ u bɛ se ka jisɔngɔw di aw ma olu bɛ yen mɔgɔ caman y'o ŋaniya yiraw kɛ notamment commune 1 yɛrɛ ta la an tun bɛ commune 1 kaburudon sotuba kaburudon kɔrɔ yan fan an tun bɛ ka yen de foncer labɔ o don kama wele dara mɔgɔ caman bɔra talama welew dara yɔrɔ caman na donc jama kɔni bɔra ka fara an ka yen baara la mɔgɔw n'u bolominɛw nana mɔgɔw ni wari dɔɔni fana nana ko ka kɛ jisɔngɔ ye notamment o kɔnɔna na an bɛ commune 1 misiri caman bɛ yen minnu ka dɛmɛ nana an b'an to kɔnɔna na ka foli bila u la donc o dɛmɛw de don ani an ka sponsor belebeleba espace samasa an tɛ ɲinɛ a fana kɔ club ka baara o baara bɛ wuli imam kanu kama olu fana se min ye u b'o kɛ dɛmɛ na o de ye dɛmɛ ye an bɛ ka minnu kɔni sɔrɔ mais ka bɔ faso jamana fanfɛla la an m'o dɛmɛ kɔni sɔrɔ fana kɛra commune damadɔ ye olu mairie kɔni nana ni mobili ye k'an ka bɔgɔ cɛ ka k'a la dɔw yɛrɛ ko k'an ka essence gasoil sɔngɔ di mais dɔw kɔni ye mobili nana ko k'a cɛ mɔgɔ kɔni t'u bolo k'a cɛ mais dɔw dana voyage kelen ma dɔw yɛrɛ 2 kɛ mais k'a fɔ o si dama ka dɛmɛ kɔni b'u fan fɛ o ma kɛ wa o fana kɛra commune 2 ɲɔgɔn de la. Ayiwa baara in tɔ bɛ hali bi ni a y'a sɔrɔ wele da b'i bolo ka ɲɛsin baɲumankɛlaw ma. Wele dakan min bɛ yen k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o ye de nin ye baara in daminɛnen de ni Ala ka diɲɛ nin de bɛ an ka plan d'action kɔnɔ ni Ala sɔnna ma nin y'a donnen a kɔnɔ wa n'Ala ye san wɛrɛ yira na a bɛna kɛ wele dakan min bɛ yen o de ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen baara in kɔni a ma ban parce que an y'a fɔ inshallah an bɛnalen Moribabugu commune na donc halisa an mago bɛ minɛn na halisa an mago bɛ dɛmɛw na halisa an mago bɛ minɛnw na an mago bɛ dɛmɛw na an mago bɛ hadamadenw yɛrɛ tila mɔgɔ ka bɔ ka fara kan an ka jɛ ka baara in kɛ bawo maa kelen tɛ se ka sigida jɛya maa kelen tɛ se ka nin baara ninnu ban commune 6 la an bɛna taga ye an bɛ taga ye hakilila wɛrɛ bɛna fara commune 6 ta kan parce que a bɛna bɛn le 19 de ma inshallah le 19 septembre o ye journée internationale de ramassage donc a bɛ kuma salubrité de kan an dun bɛ o baara kelen de la o de la an y'a ɲini ka o baara bonya ni mun ye manani vraiment fila manani an y'o de ye foncew kɔnɔ i mana fonce bɔ cogo o cogo i b'a sɔrɔ mana de ka can ka tɛmɛ a fɛn bɛɛ lajɛlen mana ni bere mana don ɲɔgɔn na dɔrɔn a bɛ kɛ b'a ko bitɔn donc o de kelen don ka foncew kɔnɔna fa k'u bloquer o de kelen don ka hali an ka kɔ kɔnɔnaw fa k'u bloquer donc an kɔni bɛna o journée de fara kan k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u tun y'a kanu ko ka manani interdit donc min bɛ k'a balan u k'a ɲini k'o bɔ sira la mun bɛ k'a balan caman b'a fɔ an ye ko mana dilanna ou bien mana feerela olu y'a subvention ko de yira donc minɛn wɛrɛ tɛ se ka dilan minnu bɛ yen ni biodégradable b'olu la minnu b'a to ni mago banna a minɛn in na dɔrɔn a ka segin ka tiɲɛ bayɛlɛma joona k'a sɔrɔ a ma to dugu jukɔrɔ manani a bɛ se ka san caman de kɛ a tɛ tiɲɛ donc a kɛlen don gɛlɛyaba ye notamment a bɛ ka foncew la fa parce que an b'o kuma de la mais hali an ka dugukolo sɛnɛkɛ yɔrɔ ni fɛnw na mana bɛ yɔrɔ yɔrɔ la mana in tɛ to bɛɛ ɲɛ b'a la a dun sɛgɛ de b'a la voilà o de kumakan fana bɛ yen ka welewele da k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya nin kɔni na nin bɛ adressé faamaw de la k'u jɔ jɔyɔrɔ la n'Ala sɔnna le 19 an kɔni bɛna démonstration ba kɛ a kan inshallah le 19 yɛrɛ imam bɛ ye kɛnɛ na a bɛ kɛ 5 logement na ni Ala ka diɲɛ an bɛna kuma mana kan an b'a fɛ ka fɛn caman kɛ mana in kan o fana taamaw daminɛnen don yanni le 19 cɛ hakilila wɛrɛw minnu mana sɔrɔ ka fara o kan an bɛ jɛ k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ inshallah minnu b'a fɛ ka jɛ ka baara kɛ ni aw ye nin ko in na yala nɛgɛjuru sira dɔ bɛ sɔrɔ aw bolo o bɛ yen nin nɔ o ye orange numéro fɔlɔ 75 07 65 29 n bɛ se k'a kan orange 75 07 65 29 Maltel numéro min bɛ yen o ye 66 06 18 19 66 06 18 19 ni mɔgɔ jɔra an na yɔrɔ o yɔrɔ la hakilila o hakilila b'i bolo ni numéro 2 wele n'Ala sɔnna ma club soutien international imam Mahamud Diko o ka cidenw bɛ s'i ma i n'u bɛ se ka sigi ka kuma i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ club ye ou bien mɔgɔ bɛ club la ni hakilila fɛn o fɛn ni Ala sɔnna ma i bɛ bilasira o hakilila kɔnɔna na inshallah an ka bi sigi a kumakan laban i fan fɛ alhamdulillah o ye foli de k'a ɲɛsin radio ɲɛtaa ɲɛmɔgɔso ma o ye foli de k'a ɲɛsin radio ɲɛtaa baarakɛla bɛɛ
lajɛlen ma o ye foli ka ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen de ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'a fɔ kɔfɛmɔgɔw an b'u fo parce que club soutien ti baara foyi daminɛ ko maliyɛn de diaspora ko n'u jɔyɔrɔ t'a la o tɛ yen nɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani mɔgɔ minnu jɛlen don baara in na association caman ni k'i bɛ dɔ ta tɔgɔ ma a ka ca o ma n'i nana mɔgɔ min tɔgɔ kan o bɛ kɛ gasi ye mais bɛɛ k'i yɛrɛ ye ko in kɔnɔ k'a fɔ association fɛn o fɛn faralen don club soutien ka baara in kɛ a bɛɛ lajɛlen folen don an ka journalistes bi fo sɛngɛbali ɲinanbalo n'an wulila su u b'a nɔfɛ n'an wulila tile u b'a nɔfɛ a telew bɛ yen a radio bɛ yen a videomaniw bɛ yen mɔgɔ suguya o suguya k'e de bɛ ko ninnu ta k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ foli belebeleba b'u ye an balakaw u ti sɛgɛn u ti ɲinɛ anw bɛ taa yɔrɔ dɔ la hali dumuni yɛrɛ tun labɛnnen t'an bolo mais an bɛ bɔ min kalama dɔrɔn an balakaw bɛ se ka dumuni dilan ka na n'a ye a dɔw bɛ hali tɛ sɔn o tɔgɔ ka fɔ vraiment an bɛ olu fo mɔgɔ ye dɛmɛ kɛ nin ko in kɔnɔ an bɛ foli k'o ye kumakan laban ani foli laban bɛ segin halisa an ka ɲɛmɔgɔba ma Imam Mahmud Diko an bɛ ale fo ka dugawu k'a ye a yɛrɛ ka dugawu k'an ye ala ka sijan ani kɛnɛya di an n'ale ma ala k'an mɛn ka jamana in bɔ nin cogo in na ala ka laɲiniw sabati jamana in an bɛ dugawu k'a ye fana balawu min kundalen don an kan n'an ma se k'an yɛrɛ bɔ a la ala k'a fiɲɛ taga bɔ an kan ala ka jisuma k'a fura ye ala ka bɛn ani kelenya k'o don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔli ala rasul balimaw an ye a fɔ ye an ka don kibaru tɛmɛnenw ko k'a fɔ ko fɛn min ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a congrès kun cɛra alamisa tɛmɛnen kunungo an ka don kibaru kɔnɔna na an ye délégué damadama an y'u ɲininka Italie b'o la Côte-d'Ivoire b'o la ani Sierra Leone ani Guinée équatoriale nka bi délégué fila bɛ an bolokɔrɔ o délégué ninnu o ye jarake fila ye an ka ɲininkali sera olu fana ma congrès in Haut Conseil des Maliens de l'extérieur congrès kun cɛlen u fana ye fɛn min fɔ congrès in labɛnni la ani a kun cɛra hɛrɛ ni baden na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka nin délégué fila ninnu an k'u lamɛn. Voilà Malonze an b'i fo vraiment foli diyara n ye. E yɔrɔ jumɛn délégué? Ne ye Gabon délégué de ye. Tɔgɔ ni jamu? N tɔgɔ Musa Jara. Musa Jara. Congrès banna. Congrès banna. A diyara. Nisɔndiya dan don. Ayiwa hakilina jumɛn b'e la sisan? Hakilina min bɛ ne na o ye maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan de ye. Surtout Gabon maliyɛnw o jɔyɔrɔba de bɛ na wa o de ye n ka haminanko ye n y'o de fɔ Abibu ye ɲɛmɔgɔ ye ɲamasunukun ye i b'i jija n'i kɛra ɲɛmɔgɔ ye hali ni mɔgɔw bɛ kuma bɛɛ f'i ma i ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan o de ye ɲɛmɔgɔ ka rôle ye mais ɲɛmɔgɔ dusuba a b'i fɛ ko dɔgɔya mɔgɔw bolo donc ale yɛrɛ ye san 30 ni kɔ kɛ Gabon a ye fɛn bɛɛ kɛ Gabon n'o ye a y'an ta bateau na ka na Mali la a y'an banabaatɔ furakɛ a y'a mɔgɔw bɔ kasow la mais hali bi an bɛ min ɲini Abibu fɛ o ye ka maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan Gabon k'an don da kelen k'an bɔ da kelen mɔgɔw tɛ kɛ kelen ye bɛɛ lajɛlen ni taacogo don diɲɛ kɔnɔna ka bon mais an mana kɛ cogo o cogo ɲɛmɔgɔw olu de ka kan ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔ kan ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw kala ɲɛmɔgɔ man kan ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ mɔgɔw fara donc ne kɔni b'o fɔ président ye a k'a jija a kɛ ɲamasunukun ye a k'a lajɛ ka Gabon maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan surtout ale ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka maliyɛnw ɲɛmɔgɔ ye donc ale fara ɲɔgɔn kan kɔni u ka kan ka k'a ma wajibi de ye o kɔni n'a y'o kɛ o bɛ diya n ye voilà Musa Jara fo ka folikan don ka se bɛɛ lajɛlen. Kumakan laban ye jumɛn ye Jarake? N ka kumakan laban o ye aw fana lakaleta ɲininaw an bɛ foli kɛ aw la cɛsiri min bɛ aw la an bɛ foli kɛ aw la o filanan ye min ye maliyɛnw lasigiden minnu bɛ taa an nɔfɛ fana olu fana ka jɔyɔrɔba bɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ambassadeurs u n'u ka n'aw cɛla bɛ cogo di a don ambassadeurs tɛ kelen ye dɔw bɛ taa an nɔfɛ olu ye mɔgɔ sɛbɛw ye nka dɔw bɛ taa an nɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la olu bɛ parti pris kɛ o de bɛ gɛlɛyaba se an ma wali jamanaw ka ye u yeli ka nɔgɔ aw ma u bɛ wuli aw kungow la u ni anw yɛrɛw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que anw yɛrɛ ye chef de communauté ye an n'u bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni bɛnbaliya donna an ni ɲɔgɔn cɛ olu de ka kan ka kɛ i n'a fɔ an faw n'an baw ka weleli kɛ ka sigi ka fɔw kɛ nka caman u t'o de kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ parti pris kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o de gɛlɛya b'an ka to kan fɛ kosɛbɛ donc an b'o de kuma fɔ lasigidenw ye kosɛbɛ u k'u jija u taa kun ye maliyɛnw ko ye u ma taa ka taa maliyɛnw kɔ don ɲɔgɔn na u k'u jija k'u yɛrɛ mabɔ o la voilà n tun bɛ fɛ ka min fɔ ye o y'o ye Jara nba ne tɔgɔ ye Nuhu Jara e ye yɔrɔ jumɛn délégué ne ye Sierra Leone délégué ka bɔ ka na an ka conférence in na vraiment conférence in a kɛra bonya ni karama kɔnɔ gɛlɛyani dɔw donna la o ye kow taabolo ye mais vraiment an b'a fɔ a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra fɛn kɔnɔ maliyɛn
aventuriers u y'a yira k'a fɔ ko u sudelen don parce que différence min tun bɛna don au conseil kɔnɔ vraiment an y'a yira k'a fɔ ko anw bɛ ɲɔgɔn fɛ an ka ɲɛmɔgɔ n'o ye Abibu Sila ye an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini parce que n bɛ min fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka hakili to an yɛrɛ la jamana in ye anw de ta ye maa wɛrɛ tɛna jamana in ta ni anw tɛ an ka sabali an k'an dusu faga ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn minɛ sinon jamana taabolo man ɲi ni min ye min kɛ an kana mɔgɔw ta bɛɛ ko karisa ye kolon kɛ a ye kolon kɛ i mana na ɲɛmɔgɔya la i bɛ kolon kɛ ɲuman min kɛ mais yanni i ka mɔgɔ ka kolon ta k'o fɔ a ye ɲuman min kɛ i b'o lajɛ vraiment Abibu ye baara min kɛ o conseil ɲɛ ni anw ma Abibu sara an tɛ se ka fɛn wɛrɛ k'a ye fo an ka Abibu honoré k'a yira k'a fɔ ko Abibu a ka girin anw m'a kɔ parce que a ye min kɛ Ala de bɛ se k'a sara wariko tɛ sanuko tɛ Abibu c'est un patriote a bɛ jamana in aventuriers a y'an défend a b'an fɛ a ye nɔgɔya ni ko sugu bɛɛ ɲini k'a se an ma donc dans ce cas anw y'a yira k'a fɔ fana ni a y'o kɛ a kan ka sara fɛn min na o de ye nin ye. Ayiwa e bɛ Sierra Leone o ye anglophone aw maliyɛnw bɛ cogo di. ne bɛ Sierra Leone ni anglophone don vraiment an bɛ Sierra Leone yɛrɛ autorité an b'u fo vraiment u tɛ foyi gɛlɛman se maliyɛn ma an mana bɔ cɛ o cɛ an bonyalen don an yɛrɛ dama fana an bɛnnen don an bɛ don da kelen aw ka ca yen kosɛbɛ an ka ca kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ ka taa Freetown Bo Kɛnɛma Makeni Tɔngɔ maliyɛn ka ca ninnu na kosɛbɛ mais Bo ni Sefadugu n'o ye kɔnɔ ye maliyɛn de ka ca yen kosɛbɛ ka tɛmɛ yɔrɔ bɛɛ kan mais vraiment an bɛ ɲɔgɔn fɛ an kɛlen don ka ɲɔgɔn minɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma Sierra Leone autorité o de kama u y'an bonya alhamdulilayi anw bɛ yɔrɔ min na yen maliyɛn kelen tɛ kaso la Sierra Leone maliyɛn kelen waati bɛɛ au conseil an bɛ wuli k'an yaala ni problème bɛ maliyɛn min da la ou bien ni maliyɛn minɛlen don ka taa kaso bɛɛ ka fɛn bɛɛ yaala alhamdulilayi bonya b'an kan jamana in anw y'a yira k'a fɔ ko jamana in ye an bɛ jamana in dignité a danbe an b'o défend an t'a fɛ jamana nin parce que ni ko bɔra la k'a fɔ ko an ye fɛn kɛ min bɛ jamana kuma subi o tɛ anw ka ko ye o tɛ maliyɛn ta lasigiden bɛ yan an ka lasigiden min bɛ yen o ye consulat ye an ka ambassade min bɛ yen a bɛ Guinée Conakry mais n profite ya k'a fɔ Moribo Traoré vraiment ambassadeur Moribo a kan ka fo kɛnɛ in kan kosɛbɛ n'a wulila su a bɛ wuli Moribo wulili tɛ dɛ Moribo yɛrɛ de bɛ an wele a tɛ tile 3 kɛ n'a ma ne wele jara mun problème b'aw fɛ yen n ko foyi t'an fɛ yan a ko ni fɛn fɛn bɛ yen ne nakun de ye aw ko ye ni fɛn fɛn lasigiden ɲuman ka comportement in Moribo kɔni vraiment kan ka Moribo bɛ fo a bɛ fo maintenant tama la ne jamana caman kɛ farafinna mais ma ɲɔgɔn ye dɛ a tɛ tile 3 kɛ n'a ma weleli kɛ jara mun b'aw fɛ yen n ko foyi t'an fɛ yan ne nakun de y'aw ko ye ni ko bɛ yen a ye n wele n bɛ taa vraiment an b'a fo. jamanadenw balimaw b'a dɔn sini de ye 22 septembre ye n'o ye araba ye septembre kalo tile 22 san 2021 an ye a fɔ aw ɲɛna 22 sisan denmisɛnninw bɛ ɲini ka tunu u t'a dɔn k'a fɔ ko 22 ye mun ye mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali de don sisan denmisɛnninw tɛ 22 dɔn 22 dun a kan ka don bɛɛ lajɛlen hakili la bɛɛ kunkolo la drapeau ye mun ye 22 ye mun ye munna an bɛ ɲagali 22 don de an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ye o ta n y'a fɔ n ko 22 sisan a bɛ timi i b'a fɔ dolonin kujan maa si tɛ bɔ a kalama Musa ka waati la Musa y'a ka san 23 kɛ drapeau de bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ drapeau de bɛ fɛnsɛ yɔrɔ bɛɛ immeuble baw hali du dɔw la du bulonda dɔw la drapeau bɛ kɛ yen siradaw la jiriw laso jɛman bɛ kɛ jiriw la nka i b'a jateminɛ k'a fɔ 22 bɛ n'a ka timi maa si tɛ drapeau dun tɛ maa ta ye drapeau ye anw yɛrɛ de ye an faso danbe dɔ de ye drapeau ye an faso danbe dɔ de ye hymne national ye sini ye 22 sa an ma gɛrɛ maa la n'o ye commune du Manden maire ye n'o ye Nuhu Kelepili ye ale n'a ka denmisɛn jɛkulu bɛ commune du Manden kɔnɔ u kɔni hakili ye ɲuman sɔrɔ k'a fɔ k'olu b'a fɛ ko ka 22 ko ka yakubaya ko ka sanga dɔ fara sanga kan u ye kunnafonidilaw wele an tilalen ko an ka ɲininkali sera commune du Manden maire ma n'o ye Nuhu Kelepili ye a n'a ka denmisɛnnin jɛkulu in u ye hakilina ɲuman min sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka Nuhu Kelepili an k'a lamɛn 22 yɛrɛ ye mun ye 22 bɛ fêter k'a da mun kan a jaabi filɛ nin ye commune du Manden maire bolo Nuhu Kelepili. Monsieur le maire Nuhu Kelepili an b'i fo. an bɛ foli di yɛrɛ ma su. Ayiwa e ye commune du Manden maire ye an ka Mali san 60 ani san 2 o ye arabadon ye e ye maire ye i kɛlen don ka mun de boloda i ka commune kɔnɔna na. Bon vraiment tu an b'i fo k'i barikada i ka déplacement na an ye fɛn dɔ boloda ani jeunesse c'est-à-dire Manden jeunesse bɛɛ ani mairie
i b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka 22 organiser donc an b'a kɛ n'an seko ye mais c'est pour juste ka denmisɛnninw hakili jigin k'a fɔ ko dɔ tɛmɛna Mali tun bɛ jɔnya juru la a tigɛra 1960 bon maintenant an ko o fɔ denmisɛnnin caman ye olu k'o si dɔn et puis ka fasoden ɲumanya ka thème kɛ fasoden ɲumanya ni paix ka basigi n'an ka jamana kɔnɔ ani faso la citoyenneté donc an ka thème y'olu de an b'a essayer k'olu développer dɔɔni an ka denmisɛnninw ye parce que jamana jɔli bɛ daminɛ du kɔnɔ ka bɔ du kɔnɔ ka na quartier la ka bɔ quartier la ka na dugu kɔnɔ ka bɔ dugu la ka taa région kɔnɔ ka bɔ sa cercle la bon maintenant n'a daminɛna yɔrɔ dɔ la c'est très important an ye mouvement pionnier créé commune kɔnɔ pour la commune même c'est-à-dire ka denmisɛnnin dɔw jala min fasoden ɲumanya depuis à bas âge donc an y'a embryon dɔ créé fɔlɔ mais an bɛna don n'a ye dugu bɛɛ kelen kelen kɔnɔ i mana taa Manden dugu o dugu la ni Ala sɔnna ma école mana taa hali n'a kɛra pionnier kelen i b'o sɔrɔ yen min bɛ fasoden ɲumanya bɛ lakali min ɲɛna k'a don a kunkolo la k'a lamɛn a n'a kanu donc o kɔnɔna la de an b'a fɛ k'an ka commune jeune bɛɛ kɛ fasoden ɲuman de parce que Mali kɛlɛ in tɛ kɛlɛ wɛrɛ ye min président ko don o caman tɛmɛna ni premier ministre ko don o caman tɛmɛna mais n'i ye nɛgɛ bila gangalan n'i y'a ta gangalan o tuma an maliyɛn an t'an yɛrɛ ɲininka sa an yɛrɛ ye jumɛn y'a la an ko président o caman tɛmɛna a ma ɲa an ko premier ministre o caman tɛmɛna a ma ɲa est ce que an yɛrɛ ka ɲi est ce que an bɛ ka question poser est ce que nin ye premier ministre ko est ce que nin ye président ko ye yan na an bɛ fɛ k'o de lakali k'a yira an ka denmisɛnninw na parce que ni maliyɛn kelen kelen bɛɛ y'a fɔ ko ne ye dɔgɔtɔrɔ ye ne bɛ n ka dɔgɔtɔrɔya kɛ ka ɲa ne ye comptable ne bɛ n ka comptabiliya kɛ ka ɲa ne ye maire ne bɛ n ka mairiya kɛ ka ɲa ne i mana kɛ baara o baara la ni bɛɛ y'i ta kɛ ka ɲa est ce que jamana bɛ fili yan est ce que o ye premier ministre ko ye yan est ce que o ye président ko ye yan donc an yɛrɛ dama bɛɛ k'i ka kɛta kɛ bɛɛ k'i ka kɛta k'a ɲɛ ma a fɔra ko a kɛ cogo min na ni bɛɛ hakili ten walayi jamana bɛ bɔ nɔgɔ la a mana kɛ président min o n'a tugu an kɔ a mana kɛ premier ministre min o n'a tugu an kɔ parce que ni bɛɛ y'a tilen jamana bɛ tilen jamana mana tilen jamana bɛ bɔ nɔgɔ la fura t'o la donc an bɛ fɛ k'o de fɔ k'o fɔ an ka denmisɛnninw ye u k'a dɔn Mali an ta de don an de b'a jɔ maa si t'a jɔ n'an tɛ an ka commune an ta de don anw de b'a jɔ n'an m'a jɔ maa si tɛna jɔ an nɔ la laginɛ mana dilan ka kɛ hali alijinɛ ye Guinéen t'u ka jamana dilan maliyɛnw kama an tɛ se ka taa sigira minnu kan Algérie b'o cogo la Burkina b'o cogo la donc an yɛrɛ de b'an ta kɛ alijinɛ y'an bolo yan an yɛrɛ de bɛ se k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛna kɛ alijinɛ y'an bolo n'an yɛrɛ tɛ donc bɛɛ k'i ja lamin ka jamana ta ni bolo fila ye f'an k'o de don an ka denmisɛnninw kunkolo la donc au niveau de la commune du Manden ɲinan o de y'an ka baara ye le jour du 22 septembre. Monsieur le maire i ka nin hakilina in a ɲana kosɛbɛ. Monsieur le maire salon 21 septembre 2020 ne bɔra n ka so Sibiribugu la fo radio ɲɛ t'a la n ye drapeau yɔrɔ min i b'a dɔn Kampara sɛbɛnni kɔrɔ sugu cɛci ma drapeau yɔrɔ si n tun bɛ ɲini ka kasi ne yɛrɛ hakili la n ko Mali ko banna de i ka nin miirina in 22 bɛna kɛ denmisɛnninw yɛrɛ caman bɛ u tɛ 22 dɔn ka da k'a famana k'a fêter i b'i jija i ka commune kɔnɔ drapeau ko la fɔlɔ bɛɛ ka drapeau siri o de ye Mali yelenba ye n'o tɛ 22 bɛna tunu dɛ. non tu o de y'a to ne ko bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la e fana ye min fɔ nin ye o fana ye jɔyɔrɔ dɔ di i y'a fɔ k'a ɲɛsin an ka commune ma mais ni maliyɛn fɛn fɛn min ye nin mɛn o bɛɛ bɛ taa drapeau kelen siri a ka da la donc i fana ye baaraba de kɛ nin yɔrɔnin na sans t'y rendre compte donc i ye idée min d'a ma nin o fana b'an ka idéw kɔnɔ ni Ala ma basi kɛ drapeau ko tɛ kɛ dɛsɛ koyi et puis il faut vraiment que maliyɛn bɛɛ k'a sigi ka da la an k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min b'an bolo anw de ta don mɔgɔ t'a tigi wɛrɛ kɛ n'an tɛ n'an m'a kɛ min ye fana maa tɛn'o k'an place la donc Mali ko b'o cogo de la n'an ma Mali kɛ min ye Faransi président ma élu k'a kana Mali jɔ Allemagne président ma élu k'a kana Mali jɔ olu bɛɛ élu la u ka jamana ka intérêt de kama bon hali n'u ka jamana ka intérêt bɛ maliyɛn den min kuncɛ ma u bɛna ta i kuncɛ ma f'an k'o de bila an hakili la donc an ta in fana de hali n'an fana ka intérêt bɛ Faransi président kuncɛ ma an fana bɛ taa an ta ta a kuncɛ ma de donc il faut qu'on rentre dans ça an ser'o de ye bi quoi. Monsieur le maire, 22 septembre ɲɛnajɛ a bɛ kɛ min? E ka commune kɔnɔ a bɛ kɛ min? A bɛ kɛ Wɛnzɛn terrainba kan donc commune den bɛɛ welelen don responsable ba fɛn fɛn bɛ commune du Manden kɔnɔ an b'a ɲini u bɛɛ fɛ an b'a ɲini jeunesse bɛɛ fɛ mɔgɔkɔrɔba bɛɛ fɛ an bɛɛ ka taa an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma comme kɔnɔkulu pour dire que Mali hɛra ani baden o ye commune du Manden ka laɲini ye jamana bɔli nɔgɔ la o ye commune du Manden ka laɲini ye commune yɛrɛ bɔli nɔgɔ la o ye commune responsable ka laɲini ye mɔgɔ kelen tɛ se k'a bɔ nɔgɔ la fo an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o kɛra don o don an ka jamana bɛ kɛ alijinɛ y'an bolo. Monsieur le maire Musa Tana 22 tun bɛ kɛ nka wula fɛ ɲɛw tun bɛ siri k'a kɛ ten
ka taa fɛn dɔw tigɛ i ye ɲɛnajɛ u y'o bolo da wa i ka mɔgɔ ka ɲɛnafin bɔ na Monsieur le maire tu ye ka se dɔrɔn i b'a dɔn ko kɔrɔlen ko segin bɛ se ka k'a la sinon an bɛna daminɛ ni flambeau de ye sufɛ fɔlɔ tabarikala denmisɛnninw pɛrɛnlen don denmisɛnninw ye labɛn bɛɛ sabati pour que ka flambeau kɛ sufɛ donc yɔrɔ fɔlɔ de tun don la nuit du 21 au 22 sufɛ an bɛ kalaw minɛ ka yaala dugu fan bɛɛ après n'an tilala an b'a fɔ an k'a cɔngɔ ɲɔgɔn na an b'a bodon dɔrɔn ka tunu o ye bɛɛ talen donc sɔgɔma yɛrɛ o ye gintanba ye donc o ye discours ni fɛnw ye donc réellement an bɛ fɛ ka kɔrɔlen yɛrɛ de kɛ quoi mais pour que i kana an ka fɛn jabɔ a la kana n'i y'a bɛɛ fɔ sisan mɔgɔ tɛ taa o mais Monsieur le maire i ka kumakan laban bon ne ka kumakan laban tɛ dɔwɛrɛ ye ne b'o ɲɛsin maliyɛn bɛɛ de ma parce que il faut k'an ka dɔn ko an ka jamana in n'an m'a kɛ fɛn min ye mɔgɔ si tɛna n'o k'an ye k'an to k'an bolo ɲɛsin ɲɔgɔn ma karisa de y'a kɛ tan karisa de y'a dun tan e yɛrɛ bɛ ka min kɛ e t'o jateminɛ bon c'est ça qui est très grave e ko karisa man ɲi karisa t'a ka baara kɛ ka ɲa est ce que e yɛrɛ mun bɛ k'o fɔ e ye dɔ kɛ yan e bɛ ka baara min kɛ est ce que e b'a la k'o kɛ ka ɲa donc si tout le monde se pose cette question je crois que jamana bɛ bɔ la donc moi je pense que aujourd'hui a sera yɔrɔ min ma an mɔkɛw tɛmɛna an tun bɛ hɛrɛ la baden jamana partout c'était bon ka na se an faw ma olu fana y'u ka baaraw kɛ ka tɛmɛ mais n'a sera anw ma ko an tɛ k'an miiri ko den dɔw b'an bolo ko jamana ka kan ka t'olu bolo ko an yɛrɛ fana bɛ tunu donni la donc an y'a sɔrɔ ɲuman mais an bɛna tolilen to an denw n'an fɛnw bolo o tɛ ko kɛta ye donc o yɔrɔ in de la il faut que mɔgɔ da bɛ bu fili jɔyɔrɔnin bɛ mɔgɔ bolo jamana in kɔnɔ bɛɛ ka essayer ka segin kɔfɛ ka jamana lajɛ k'i denw lajɛ k'i mɔdenw lajɛ k'a fɔ n'a ma ɲa fiyewu ninnu de bɛna tɔɔrɔ donc il faut k'an k'o baaraw ta et puis k'a dɔn olu minnu fana ka kan ka fɔ an kɔ olu fana kana kɛ mɔgɔ kirikira an de b'olu dilan an faw de y'an dilan fitiri t'i sɔrɔ kɛnɛma kana nin kɛ tan kana nin kɛ tan an faw de y'o kɛ ni an ye sira ɲuman sɔrɔ an fana kan k'o de gosi an denw kun pour que sini jamana mana d'u ma o k'a sɔrɔ o fana pɛrɛnnen don u labɛnnen don donc o kɔni ye maliyɛn bɛɛ de ka ko ye bɛɛ ka segin kɔ i lamɔna cogo min k'i denw lamɔ ten jamana a bɛ topapo min na bi an ka jija maa si kelen tɛ dugukolo in sanfɛ yan k'i kelen bɛ se ka maliko ɲɛnabɔ i kɛra président ye o i kɛra premier ministre ye o i kɛra maire ye o i kɛra député ye o i kelen tɛ se ka foyi k'a la mais i jɔyɔrɔ dɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ ma n'i jɔyɔrɔ kɛ wala a bɛ fɔ ko nin tɛ Mali donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ 27 septembre in ka kɛ sababu dɔ ye mɔgɔw ka miiri ka tasi k'a fɔ ko Mali ne kelen de ta don ne jɔyɔrɔ ye nin ye Maliko la Sunjataw tɛmɛna an bɛ kule k'an disi gosi Babɛnba si ye ne tan an ye jɔn an bɛ mun na mun fɔ olu fana k'a fɔ Babɛnba wa normalement olu de ka kan k'a fɔ ne fa karisa o ye nin kɛ Maliko la ne ba karisa o ye nin kɛ Maliko la donc ne fana bɛ sen da o sen nɔ la fo ka exemple de yira denw na pour que olu fana ka sira ɲuman ta donc ne bolo bibi na an bɛɛ ka don sira ɲuman ta la an bɛɛ k'an jogo kɛ jogo ɲumanw ye pour aller dans ce sens pour que jamana bɛ bɔ nɔgɔ la donc ne kɔni bɛ n ka adresse kɛ maliyɛn bɛɛ de ala ka vɛndi caman yira an na mais a k'a sɔrɔ jamana ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamana ba kelen o sabatilen b'an bolo ni mɔgɔ min bɛ Gawo fo ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Kayi ka sɔrɔ foyi tɛ mɔgɔ ka taa Kidali ka segin cogokɔrɔ la comme fɔlɔ donc an ka laɲini y'o de ala k'o laɲini ala k'o sabati an bɛɛ lajɛlen voilà tiɲɛ de fɔ ɲɛta n balimaw fɛn min ye logement sociaux ni a bɛ fɔ a ma ko ATT bugu a yɛrɛ b'a dɔn kabiri Ibrahim Bokar Keita ka fanga nana san 7 hakili la diko kelen de kɛra a la ni ma fili ɲinan sa san 2000 ani san 21 bi n'o ye septembre kalo tile 21 ye san 2000 ani san 21 fɛn min ye Asim Goita ye kunun wula fɛ a sera Tabakɔrɔ a sekun Tabakɔrɔ a ye fɛn min ye so 12 ani 500 ani 66 Asimi y'o de di kunun wula fɛ Tabakɔrɔ kunnafonidilaw caman ba tun bɛ yen nin dira maaw ma maa minnu n'u ni deguna luwanse la président Asim a n'a ka jama u sera Tabakɔrɔ nin so ninnu dilen ko ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn ye fɛn min bɔr'o la an ka ciden tun ye kɛnɛ kan Ablaye Kanta ye Ablaye Kanta ye fɛn min sɔrɔ Tabakɔrɔ somɔgɔ sama ye an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn yasa Mali soko o gɛlɛyaw dɔ bɛ se ka bɔ a la cogo min na Mali jamana ɲɛmɔgɔ ye ŋaniya ta ka du dɔw sigi sen kan du minnu ni maaw b'a dɔn ni ATT bugu ye o du 12 566 o ko nɛgɛw de dira kunungo tarata jamanakuntigi Asimi Goita fɛ Tabakɔrɔ ATT bugu la
nin tile minnu dilen filɛ nin ye ninnu tun ye kabini san 2019 o tile minnu tun kan ka di olu de don n'o tɛ maaw yɛrɛ bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen na minnu b'u ka duw kɔnɔ kabini tumajan minisiri Burama Kane ka fɔ la nin kɔni ye ka jira maaw la aw tun bɛ so ninnu kɔnɔ so ninnu kun tala ka sara nka an bɛ don min na ko bi jamana ye yamara di aw ka to so ninnu kɔnɔ yaasa sarali o bɛ se k'a daminɛ cogo min na minisiri Burama Kane ale ko kalo kura in na so ninnu sarali a bɛ daminɛ maaw fɛ maaw minnu bɛ so ninnu kɔnɔ minisiri ka fɔ la nin so 12,566 in a bɛɛ ma ban jɔ la fɔlɔ a tɔw olu b'a la ka jɔ dɔɔni dɔɔni minnu kɔni garisigɛra nin so in na o nisɔndiyara kosɛbɛ ma 4 bɔɲɔgɔnko olu ka ko nɛgɛ o dira kɛnɛ kan ye dutigi tɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la minisiri Burama Kane ale de Mali dugukolo ko Mali soko olu bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ale ka baara ɲɛsinnen bɛ o ma wa nin so ninnu fana n'u o bɛ di fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ jɛkulu fɛ jɛkulu minnu bɛ yen n'olu sigilen bɛ Atetebugu ale soko o fɛsɛfɛsɛli kama yaasa kiliyan ladiriya o bɛ se ka sabati a kɔnɔ cogo minnu na an y'a fɔ cogo min na maa 4 minnu ka tile dira madame Bayi Kade Ture ale ye an balaka ye madame Kulubali Bibata Diko ale ye maa 2nan ye min ka tile dira a ma Lasana Dumiya ale kɛra maa 3nan ye min ka tile dira a ma Makan Jalo ale kɛra maa 4nan ye min na a ka tile dira a ma an sira min sɔrɔ kɛnɛ kan ye Kalabankɔrɔ mairie maa ɲɛma Amadu Cɛkura Jara a y'a ka nisɔndiya jira an na kɛnɛ kan ye. Ne tɔgɔ ye Cikura Amadu Jara, ici le maire de Kalabankɔrɔ. Ayiwa bi an bɛ Tabakɔrɔ ka sanga logement sociaux jamana ye so min jɔ jamanadenw tɔgɔ la bala ka di i ka nisɔndiya mun ye kɛnɛ kan. Ne kɔni vraiment ne nisɔndiyara parce que ne ka commune denw ye so sɔrɔ logement sociaux b'anw de ka commune kɔnɔ a b'an ka jama caya a bɛ barika dɔn ni jama ka ca barika bɛ don an na et puis soko Bamakɔ bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya min b'a la soko ni ti bi loger la gɛlɛya min kan bɛɛ b'a dɔn ni mɔgɔ ye hɛrɛ sɔrɔ ne ka commune kɔnɔ o ye ne ka kunkɔrɔta ye o ye ne ka kunnadiya ye. minnu bɛna don so in kɔnɔ wele jumɛn bolo ka ɲɛsin u ma yaasa bɛnkan min tɛmɛna so ɲini waati la u bɛ se ka o ɲɛnabɔ cogo min. o kɔni o diyagoya de parce que pour que u ka se ka to so min kɔnɔ ka so in ka k'u ta ye u ye bɛnkan minnu fɔ u ni OMH cɛ fo k'u ka timɛ n'o ye wari sarako ye u ka wari sara régulièrement a fɔra cogoya min na u k'o kɛ pour que so ka k'u ta ye u ka yɔrɔ yɛrɛ lakana ka ɲɛ pour que vraiment so jɛlenya de kana commune yɔrɔ ninnu kana ɲamaw caman bɔn fɛngɛ kan c'est pas bon a bɛ yɔrɔ tiɲɛ. dɔw fana bɛ olu y'a ɲininka u m'a sɔrɔ welekan jumɛn bolo ka ɲɛsin olu fana ma. u k'u muɲu parce que garijɛgɛ ko don u garijɛgɛ m'a sɔrɔ nin sen dɔw tun y'a ɲini ka kɔrɔ olu m'a sɔrɔ mais olu tila ka laban ka sɔrɔ donc a bɛ se ka kɛ minnu m'a sɔrɔ bi siɲɛ wɛrɛ bɛ taa ka sɔrɔ ka na u jigilatigɛ ala la a bɛ se ka ɲɛ. welekan laban. vraiment ne b'aw yɛrɛ fo a ka wuli ka ja la ko minnu bɛ ka kɛ yan nɔ mɔgɔ minnu sen ma yan nɔ sɔrɔ aw de bɛ ka kunnafoni ta ka se n'a ye u ma a b'a kɛ vraiment a ti sara la mɔgɔ fɛ to foyi vraiment o fasoden ɲumanya de vraiment n b'a fo n b'a barika da n bɛ dugawu kɛ vraiment hali ala ka tɛgɛ mɛn a ka baara la ala ka kunkɔrɔta. isi fɔlɔ min bɔra 2019 san 2019 ni mɔgɔw yɛrɛ donna a sow kɔnɔ o kilew kuma di fɔlɔ hali o saraliw kuma daminɛ bi kɔni olu kilew dira o mɔgɔw bi sarali fana daminɛ kalo nata in na nka lisi filanan in an bala k'o sɛgɛsɛgɛ hali bi dɔɔni aw ye association dɔ ka laɲini ye an bala k'o sɛgɛsɛgɛ ka don yɔrɔ kan nka n bɛna mun fɔ ye association caman de an y'u ɲininka o ko ka lisi filanan in ko k'a bɔ association kelen de ko ko hakilila dɔ bɛ a t'o sɛgɛsɛgɛ a kɔnɔ an bala k'o de sɛgɛsɛgɛ o de y'a to a ma se ka a bɔ bi sinon a bi bɔ parce que association bɛɛ lajɛlen bɛn'a kan association fanba bɛɛ bɛn'a kan k'a ka bɔ a bi bɔ nka kelen mun ko a ye nin yɔrɔnin sɛgɛsɛgɛ an kana jɔ maa kelen na an kana jɔ association kelen na donc an bala ka o yɔrɔnin sɛgɛsɛgɛ ne bɛna mun fɔ aw ye programme de 12 566 logements sociaux a logement bɛɛ ma jɔ fɔlɔ k'a ban 12 566 a bɛɛ ma jɔ 3 743 ba saba ani 700 ani 47 o banna 2019 o lisi bɔra 2019 nka o tile kuma di fɔlɔ parce que zonw ye dɔw fenêtre bɔ u kun taara dɔw ɲɛgɛn kɔnɔ minɛnw bɔ sira dɔw kun goudron ma da donc a tile kuma di ka dɔw de kan mais caman yɛlɛmani ka so kɔnɔ ten donc an y'a yamaruya bi ka tile in di u ka baara sarali daminɛ mais logement lisi filanan in n'an k'o bɔ bi ni association fanba bɛnna k'an k'o bɔ an y'o ɲɔngirima dɔɔni an bɛna ka sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ lisi in kɔnɔ parce que
association ko an ka sɛgɛsɛgɛli dɔ k'an bɛ k'o kɛ n'o sɛgɛsɛgɛli banna tile filɛ na a bɛ bɔ mɔgɔ minnu kɛ se ka donna so ninnu na an b'a ɲini u fɛ u ka so in minɛ ka ɲɛ parce que jamana ka nafolo an maliyɛn dama ka nafolo o de donna so in na ka d'u ma u k'a minɛ k'a ɲɛ u kan ka wari minnu sara kalo o kalo u k'u jija ka wari ninnu sara o wari minnu mana sara olu de fara ɲɔgɔn kan tuguni so minnu ma ban k'olu so ninnu laban k'o di maliyɛn wɛrɛw ma ba ni ca ni baraji. aw nana kunnasini n'o tun ye dimanche ye an ka denmisɛn minnu bɛ Orange Money ko la ani ka fɛn min ye crédit feerew ye u tun ye baarabila dɔw boloda a bɛ ɲini ka dɔgɔkun 2 dɔgɔkun 3 nka komi u tun carilen don jɛkulu fitinin sisan u y'a ɲɔgɔn ye k'a kɛ jɛkulu belebeleba kelen ye n'a bɛ fɔ o ma ko synergie d'action voilà o synergie an k'an fangaw fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jɛkuluba kelen k'a kɛ fangaba kelen ye o tuma ni kɛlɛ boloda la a bɛ kɛ kɛlɛ kun kelen u tilalen o lajɛ la sa an ye maa min sɔrɔ an bolokɔrɔ o ye amateur ɲɛmaaba ye n'o ye Musa Dumbuya an ka ɲininkali sera a ma u ka ni jɛkulu misɛnnin ninnu farali ɲɔgɔn kan munna u y'a u fara ɲɔgɔn kan hakilina jumɛn b'u la tuguni baara boloda cogo la Musa Dumbuya ye fɛn min fɔ o filɛ nin ye. Musa Dumbuya an b'i fo amateur ɲɛmaa ye kosɛbɛ ayiwa aw tun ye baarabila dɔw boloda an kunnafonidilaw waati an b'aw wele minnu b'a sɛbɛn minnu b'a kuma minnu bɛ kuma kɛ an bɛ na ala y'o kun cɛ laɲini dɔw sɔrɔla la hali ni nimisiw ma wasa kosɛbɛ nka bi aw ka lajɛba tun bɛ aw bolo o lajɛba in a kun tun ye jumɛn ye. Alhamdulillah an bɛ ala tanu ka ala waleɲuman dɔn ka foli di ɲɛtaa lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Kayi fo Kidali ka ala tanu ka waleɲuman dɔn parce que ni Orange ye gɛlɛya kɛ kuma dɔ la syndicat différents minnu bɛ ou bien association différents minnu bɛ les différents groupes bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ k'i ka laɲini kɛ i ka nouveau la i ka faveur la pour que i ka tɔnden bɛ se ka lafiya tɔnden dun tɛ tɔnden fila ye tɔnden ye kelen dɔrɔn de ye n'o ye distributeur d'Orange Money ye tɔnden ye kelen mais an ɲɛ b'a la association bɛ taa fɔ 5 la syndicat ye kelen nin bɛɛ bɛ ka laɲini kɛ a yɛrɛ tɔgɔ la ka tɔndenw tɔgɔ la donc kuma dɔ la yɛrɛ i yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka puisque an bɛ domaine kelen yɛrɛ kɔnɔ donc an ye hakili jagabɔ de kɛ syndicat ni association ninnu pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye de tun bɛ bi. ɲɔgɔn ye in kɛnɛ kan a ye mun ni mun fɔ ɲɔgɔn ye. ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan c'est comme an kɔni bɛɛ nimisi wasara parce que mɔgɔ mana ka association tɔgɔ fɔ bɛɛ b'a fɔ ko ne ma deli ka nin mɛn bɛɛ b'a fɔ ko ne ma deli ka mɛn a dɔw dun ka fɔlɔ olu bɛ depuis 2014 dɔw ta ye 2018 dɔw ta ye 2013 bon amateur ye san 2010 ye donc syndicat ye 2018 ye donc ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan an ye mun bila en place parce que laɲini bɛ nin bɛɛ bolo mais association ni syndicat jɔrɔna ko b'u la miirina ko ni hamina ko ni laɲini bɛ nin bɛɛ bolo an ye mun fɔ o de ye fɔlɔ nin jɛkuluba in an tɛ nin bɛɛ bila kɛrɛfɛ an ka na ni jɛkulu kelen bɛɛ ka na n'i ka doléance ye n'o y'i ka miiriya ye an k'a kɛ sɛbɛn ye ka laɲini kɛ Orange fɛ ka laɲini kɛ État yɛrɛ fɛ n'o ye jamana marabaga ni jamana ɲɛmɔgɔ ye pour que distributeur ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya baara kɔnɔ cogoya min na donc an ye ɲɔgɔn ye bi o la an ye ɲɔgɔn ye fɛnɛ o kɛra bɛɛ ma tare parce que dɔw yɛrɛ ko an kuma deli k'aw mɛn an kuma deli k'aw ye an kuma deli k'aw ma donc ɲɔgɔn ye in kɛra sababuya ye bɛɛ ye ɲɔgɔn ye bi bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn ka association tɔgɔ dɔn ka syndicat tɔgɔ dɔn o kɔni o kɛra tare ne yɛrɛ bolo. o tuma a b'a fɛ bolofara misɛnnin ninnu k'o to yen k'a kɛ bakuruba kelen ye kɔnɔkulu je wulikan de b'a fɔ ko bi aw b'a fɛ ka kɛ kuluba kelen ye ka aw ka kɛlɛ ka kɛ kelen ye aw ka miirinataw ka kɛ kelen ye. voilà exact parce que kuma dɔ la an ye jateminɛ kɛ dɔ b'a fɔ k'ale bɛ grève la i bɛ taa sɔrɔ association dɔw b'a fɔ ko ayi k'olu to kalama ou bien o t'a la bon dɔ fana b'a fɔ kuma dɔ la k'olu bɛ marche la association walima syndicat dɔw b'a fɔ ko ayi k'olu t'a la bon an dun ye Sénégal de ta misaliya la Orange Money domaine kɔnɔ Orange Money kɛla baarakɛlaw lafiyara Sénégal ye ni système dɔ de a bɛ fɔ a ma ko frais de service tɛ dɔwɛrɛ e cu nana ne ma ko Musa i tɛ n ka 1000 ci n balima dɔ ma ne b'a fɔ cu o tɛ problème ye i bɛ dɔrɔmɛ 10 ne ma pour que ne k'i ka 1000 ci bon an y'o de jateminɛ Sénégal k'a fɔ olu ka regroupement bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka laɲini kɛ distributeur bɛɛ lafiyara Sénégal parce que cu bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna transfert d'argent bɛ ka se yɔrɔ dɔ la fɔlɔ concurrence tun tɛ Orange la mais an filɛ don min na bi concurrence bɛ Orange la Sénégal a b'a la Côte d'Ivoire o concurrence kelen nana Mali la n'o ye Wavi ye donc u ye baara daminɛ
u kan ka terrain récupérer Orange la bon anw minnu ye baarakɛlaw ye ni anw m'an kɔlɔsi ka fɛn dɔ bila en place ninnu yɛrɛ dama disibaw ka sama-samani kana na kɛ sababu ye ka taa ni anw yɛrɛ ye mais anw kan ka fɛn dɔ de kɛ mun bɛ se ka to duguma anw bɛ to baara la donc ninnu ka concurrence n'u ka prix juguw ni u ka tarifu jugu ni sɔngɔ juguw an'anw ka sɔrɔ jigi ni an ma fɛn dɔ kɛ k'a bila sen kan tagalen ɲɛfɛ ninnu ka ɲɔgɔn concurrence a bɛ kɛ kɔlɔlɔ de ye ka ɲɛsin distributeurs ma. Ayiwa Musa Dunbiya i ka kumakuncɛ kuma ye jumɛn ye ani ka wele kan. Welekanw ye mun ye vraiment an ye syndicat minnu dɔn Mali la n'u bɛ nin domaine kɔnɔ an ye association minnu dɔn Mali la n'u bɛ nin domaine kɔnɔ nin ye anw ka yeta ani anw ka dɔnta de a bɛ se ka kɛ dɔwɛrɛ bɛ yen hali bi an tɛ mun dɔn ni maa wɛrɛw bɛ yen mun tɛ nin ye u ka na u ka don synergie kɔnɔ n'o ye synergie ye bɛɛ lajɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka groupement min créer bi pour que laɲini ka kɛ laɲini kelen ye sɔgɔmɛ an ka laɲini a ka na fɔ fan wɛrɛ fɛ dɔ k'a fɔ k'olu t'a kalama olu t'a la an tɛ fɛ k'o mɛn donc laɲini min b'an bolo o de ye distributeur Orange Money kɛla fɛn o fɛn bɛ yen n'a y'a dɔn association b'aw bolo walima syndicat b'aw bolo mun tɛ nin ye regroupement ninnu ye a ye na an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛkulu kɛ jɛkulu kelen ye ni jɛkulu kɛra jɛkulu kelen ye ɲinifɛn ka kɛ ɲinifɛn kelen ye a ka ca Ala fɛ sɔrɔfɛn bɛ kɛ sɔrɔfɛn kelen bɛɛ bɛ lafiya donc ɲɔgɔn kɔ kuma bɛ dabila n b'o wele da distributeur Orange Money kɛla bɛɛ ma ka wele da hali bi population n'o ye jamanadenw ni jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'a dɔn dɔrɔn ko an tɛ na ka gɛlɛya ta ka da mɔgɔ si kan walima ka gɛlɛya ta ka mɔgɔ sɛgɛrɛ mais u k'a dɔn an jɔyɔrɔ ye pour que an ka distributeur Orange Money kɛlaw u bɛ sabati baara kɔnɔ cogoya min na o dun tɛ se ka kɛ n'u tɛ sɔrɔ kɛ donc an bɛ système ta système to u bɛ sɔrɔ kɛ pour que u bɛ sabati baara in kɔnɔ mɔgɔw ka an dɛmɛ o hakilina la mɔgɔw ka an dɛmɛ o miiriya la wa mɔgɔw ka an dɛmɛ o kɛwale fana la ni Ala sɔnna u bɛ Orange Money kɛla minnu ye kɛsu kɔnɔ n'o ye an balimamusow ye kuma dɔ la u bɛ minnu ye yecogo wɛrɛ la ni anw ka laɲini sabatira k'an y'a appliquer u b'a ye u bɛ lafiya baara kɔnɔ u bɛ sɔrɔ kɛ baara kɔnɔ parce que an b'a dɔn baara ko ka gɛlɛn Mali la donc i b'a ye minnu bɛ yɔrɔ yɔrɔ a tɛ se ka bɔ yen wa a tɛ se ka taa yɔrɔ si a bɛ baara min na o de ka d'a ye a ka to a la donc an bɛ Ala deli an ka nin regroupement kura in a ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsin point de vente bɛɛ lajɛlen ma inshallah. I Dunbiya. Kulubali